Filɛbɔ an b'a fɔ ka waleɲuman ka barikada k'a fɔ ka dan sa ka kunnafoni kɛnɛ kan actu paix nin y'a ta ko 111 n'a ye mun bɛ tali kɛ bɛn ni kelen kun kibaruyaw kan minnu bɛ kɛ Mali kɔnɔ farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ bakurubaw olu de filɛ nin ye min bɛ tali kɛ FINPIS ka wulikajɔw la mun kɔni ye u ye sɛbɛkɛrɛli di FINPIS ma n'o bɛ tali kɛ o baara ɲɔgɔn min bɛ yen nɔ ni o ye Fɔrɛsitɛri Kamani Garandu k'a jira k'a fɔ baara minnu kɛla a fɛ min bɛ tali kɛ projet fo ka bɛn hukumu kɔnɔ k'a kɔni sɛbɛkɔrɔ ɲɛna an bɛna ɲɛfɔli ko o kan an ka nin don kibaru kɔnɔna na min bɛ wulikajɔ fana kofɔ o kɛla FINPIS maa ɲɛmaa fɛ a kun kan bɛ min ye Sɛnɛgali t'a la min ye Gora Institut maaw ye olu ye a wele a taara kɛnɛ ka fɛn minnu kɛla an bɛna ɲɛfɔli ko o fana na san o san diɲɛ segin kɔnɔna na don kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ minnu ye bɛn ni kelenya ani sigi ka fɔ o tɔgɔla don ye o kɔni ka kɔn o don ye min ye Burkina Fasokaw fɛ yen nɔ sigi dɔw kɛla o de bɛna fara kunnafoni senatɛliw kan ka kan dɔgɔkun kunnafoni dafa a y'aw danse a kana taa yɔrɔ la walawalaliw bɛna k'aw ye sɔnni. N'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna bakurubaw la cogo min na min ye FINPIS o kɔni ye jɔnjɔ kɛrɛnkɛrɛnlen sɔrɔ ka bɔ u baara ɲɔgɔn yɔrɔ ni o ye Fɔrɛsitɛri Kamani Garandu Mali ye u kɔni ye jɔnjɔ mun di a jirala k'a fɔ ko FINPIS kɔni kɛla cakɛda ye min kɔni ye baaraw kɛ ka se a kundama na u y'a kɛ ni sɛbɛya ye u y'a kɛ ni ɲɛdɔn ye u ka baarabolo kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ yen nɔ ni o ye projet fo ka bɛn o hukumu de kɔnɔna don kɛrɛnkɛrɛnnenya projet fo ka bɛn ale de bi baara kɛ fɛn minnu kan o baaraw kɛla min ye kunnafoni jatigitan o kow de kan sigi bɛ se ka kɛ damu ye maa kana kalakari maa la cogo min na ko min kɔni ye nin jɔnjɔ in ye a bi sɛbɛya yira a bi baara ɲɛdɔn ani yɛrɛkundi baara la a b'o jira o kɔni b'a jira k'a fɔ min kɔni ye FINPIS ale kɛla jɛkulu ye min ye a seko n'a damajira bɛɛ lajɛlen kɛ janko sigida kɔnɔna na sigidalamaw olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ni ko nana cogo o cogo u ka se k'u kolo gɛlɛya ka bɛn n'a ye ani ka se ka don daw fɛ da minnu ye daw bɛɛ lajɛlen la ɲuman ye a b'a jira fana k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi FINPIS kɔni ta danaya sela a minɛ fayɔrɔ la o fana dama tɛ tuguni fɛn o fɛn ye gɛlɛyaw ye janko gɛlɛya minnu ye gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen la gɛlɛya jugumanw ye o kɔni bɛ k'a ɲini ka fura ɲiniw kelen bɛɛ lajɛlen la walasa sigi bɛ se ka kɛ damu ye jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na. Bakuruba filanan bɛ taa n'an ye Sɛnɛgali jamana kan min bɛ tali kɛ Gora Institut u ka wulikajɔ dɔ kɛla ka kɛ ni sɛbɛn kalo o sale tile 24 ye min ye FINPIS maa ɲɛmaa ye ale tun bɛ sɛnɛbilala Sɛnɛgalikaw fɛ yen nɔ ale wulila ka bɛn a ko ma a kɔni tala ka taa a sen jɔ a kɛnɛ kan min ye u ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Brigitte Bâche ma olu min bɛ yen nɔ n'ale ye Gora Institut o maa dɔ ye minnu ye a ko yɛrɛ bila sen kan k'u kɔni kun bɛ bila o minɛnw kɔnɔ a ka wulikajɔw la a bɛ kumaw fɔ minnu bɛ yen nɔ ka fɔ poyiw a n'a ɲɔngo minnu bɛ maaw ka kanabila o ko fɔ min bɛ fɛn caman fɔ min bɛ jamana yɛrɛ ni jamanadenw janko sigidalamaw ka se ka u ka kɔɲɔw fɔ u ka kungow fɔ o n'a ɲɔngo kumaw olu kɔnɔna na min kɔni ye FINPIS Sahel maa ɲɛmaa ale tun bɛ sɛnɛbila min na o kɔni tun ye min ye a yɛrɛ ka wulikajɔ de ye nka a welelen ka bɛn nin ma a ye min ye u ka wele jaabi a taala sabula taamaɲɔgɔnya ani baaraɲɔgɔnya bɛ FINPIS ani Gora Institut ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni bɛ kɛ sababu ye ka baaraw kɔni sɛbɛkɔrɔ kologiriya ni cakɛdaba fila olu ni ɲɔgɔn cɛ bi min ye hakililajigi ye o bɛ kɛ nin cɛba min bɛ yen nɔ ni o kɔni kɛla maa bi ye maa min n'a ka cɛsiri barika bonyana janko poyi u n'a ɲɔngo olu la ani fana ka se ka adamadenya yɛrɛ bɛ se ka kana bila cogo min na maa kana siri jɔnya juru la maa bolo bɛɛ lajɛlen ka kɛ maa kana bilalen ye ko a kɔni nin bɛ o ko seereya kosɛbɛ janko seereya minnu kɛla kɛnɛ kan ani ja minnu jirala maaw la kɛnɛ kan ani sɛbɛnfɛn minnu bɛ yen nɔ n'olu kalanna kɛnɛ kan ani u n'a ɲɔngo seko ni dɔnko nasiraw ani nasira wɛrɛw la o kɔni kɛla sababu ye u ye kɛnɛ dɔ bɛ yen nɔ o kɔni ye o kolobukari k'o tɔgɔ da min ye espace africain min ye Brigitte Bâche ni a bɛ ale yɛrɛ tɔgɔ la an bɛ don min na i n'a fɔ bi o kɔni bɛ kɛ sababu ye ka bonyamasegin kɛ ani k'a jira k'a fɔ a ye fɛn minnu kɛ o kɔni bɛ o ko bɛɛ lajɛlen lakodɔn a ye k'a jira k'a fɔ a ye baaraw kɛ ka se a kundama na. Sɛbɛn kalo tile 24 Wagadugukaw fɛ denmisɛnninjɛkulu min bɛ yen nɔ n'u b'a f'u ma ko min ye jeune faiseur de paix olu kɔni ni kulu min bɛ yen nɔ ni o ye initiative tɛɲɛla ye
olu ye u ka baara bolo siɲɛ filanan u ye baaraw ninnu don n'o ye kɛla min bi tali kɛ sigi min bɛ yen nɔ ni u kɔni kɛla jama ka sigili ye ka se ka u ka hakililaw ka se k'u bɔ k'u bɛn ni baro ye baro min bɛ yen nɔ an bɛ se ka adamadenya kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na digi tun bɛ kɛ o de kan kosɛbɛ ani fana min b'a to maaw kɔni ka se ka sigi kɛ damu kɔnɔna na u ka se ka kɛ bɛn ye bɛn min kɛ bɛn kutilajan ye Burkina Faso ka den kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen olu ma kɔni kɛla k'a kɔn min ye diɲɛsɛgina ni tɔgɔ la don min bɛ yen nɔ ni o bɛ bɛn ani kelenya n'a b'o kofɔ wa k'a fana bɛ bila o de hukumu kɔnɔna na n'o bɛ ɲɛnamaya san o san septembre kalo o la ko nin tun bɛ sen fɛ hakililaw kɔni bɔra ka bi ka hakililaw da jira ɲɔgɔn na ka kuma falen-falen kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ janko an bɛ don min na i n'a fɔ bi fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n'o ye diinɛko ye fɛn o fɛn ye laadalakow ye ani fɛɛrɛ jɔnjɔn minnu bɛ yen nɔ n'o bɛ kɛ sababu ye ka sigi k'o kɔni kologirinya an fɛ sigi ka se ka kɛ damu kɔnɔna na jɛkulu ɲɛmaa o kɔni ye a jira k'a fɔ ko nin ɲɔgɔn ye kɛla sababu ye ka se ka na ni fɛn caman ye sabula kuma dɔ la maaw bɛ ɲɔgɔn minɛ ni ko dɔw ye k'a sɔrɔ u t'o kun bɔ nka n'aw kumana ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn lamɛn a bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya caman bɛ yen nɔ fura bɛ se ka sɔrɔ o la wuli ka jɔ ka kɛ walasa an ka se ka o baaraw ka se ka olu lakodɔn ani fana k'a to an ka se ka ɲɔgɔn lamɛn o bɛ kɛ sababu ye ka na ni faamuyali ye ani ɲɔgɔn cɛ wa o de b'an lase kunnafoni senateliw ma. kunnafoni senateliw bɛ taa n'an ye min ye hali bi FYNPIS ka gun kan septembre kalo tile 25 sanba 2025 min ye FYNPIS ka chargé de programme ye ni o ye monsieur Jagina Sumare ale kɔni yela kunbɛ dɔ kɛnɛ kan n'o bɛ baaraw datuguli kofɔ projet fɔ ka bɛɛ o ye hakilila minnu bɛ yen nɔ baarabolo minnu kɛla o kɔni kumana o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan min ye chargé de programme ye ni o ye Sumare Jaginɛ a y'a jira k'a fɔ min ye dɛmɛbaw ye olu ka wulikajɔ u ka dɛmɛ hakililaw la musaka la ani kolabɛnw na janko sigidalamaw ni o ye min bɛ tali kɛ influenceurs ye ani maa wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ ko olu ka wulikajɔ barika bonyana nin ko in na ko kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen de kɛla sababu ye ka min ye jɛkulu min bɛ yen nɔ ni o ye olu yɛrɛ ka jɛkulu ye n'o ye FYNPIS ye a ka se k'a ka hakilila minnu b'a la ka se k'olu yɛlɛma ka kɛ waleyaw ye waleya minnu ye waleya jɔnjɔnw ye a ko min ye monsieur Sumare hali bi ko nin kɔni ye gɛlɛya caman de ye gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ n'a yela n'a dɔnna o gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔla baara in waleyali waati la nka min ye minnu ye u tɛgɛ don baara in na olu ka cɛsiri n'u ka jija ani u ka ɲɛdɔn kɔni bolo ko bi an bɛ se k'a fɔ min kɔni ye bɛn ye o bɛ ka sinsin yɔrɔ caman na janko baarabolo in tɛmɛna yɔrɔ minnu na a ko FYNPIS kɔni bɛ foli ni tanuni kɛ ka ɲɛsin dɛmɛbaa ma n'o ye Salifɛri Kamanagan ye ale ni jɛkulu wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ ni u y'u dɛmɛ min y'u dala u la walasa min ye projet fɔ ka bɛɛ ka se ka lawaleya u bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ ani cɛsiri kɔnɔna na walasa u bɛ se ka jɛ cogo min na ka kunnafoni jatigitan ka se k'o kɛlɛ min ye kunnafoni ɲuman ye ani an ka se ka adamadenya kɛ ɲɔgɔn bolo cogoya bɛɛ lajɛlen la ɲuman na k'o fana sinsin ani ɲɔgɔn cɛ. O de bɛ dan sigi nin dɔgɔkun kibaruyaw la an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn k'aw barika da k'a fɔ ni Ala ma basi kɛ aw ni anw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni kɛnɛ wɛrɛw kan n'Ala sɔnna ma an bɛ n'o fana walawala aw ye laadiriya la Ala ka bɛn ni kelenya sabati a k'an bɛɛ sigida wɛrɛ hakɛto b'o kan.